an bɛ kunnafoni dilaw fo k'u waleɲuman dɔn. Tasibilalen kɛlen kɔfɛ an ka général d'armée Sadio Kamara ma a n'a jɛɲɔgɔn fɛn fɛn tora nin janfanjugu in na samedi don avril kalo tile 25 avril kalo tile 25 san 2000 ani san 26 kɔnɔna na. An ka jateminɛ kɛlen kɔfɛ an ka nin kuma an ka bi ɲɔgɔn ye a bɛna bɔ point damadamani kan. O point damadamani a fɔlɔ o ye binkani wale mun kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma k'an ka jamana sɛgɛrɛ le 25 avril 2026 ale ni an ka cɛbaw bɛ baara mun na terrain kan n'a bɛ fɔ a ma ko opération. A filanan o ye binkani wale in kɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka bisigi ka k'u bisigi ka u yecogo ou bien u kɛcogow la. Donc n'a bɛ fɔ o ma ko amalgame. A sabanan ye weleweleda dɔ de bɛ n bolo k'a ɲɛsin jamanadenw ma. O weleweleda in an bɛna masala o kan. An ye mun jateminɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ ko binkani wale cɛjugu mun ɲɛsinna an ka jamana ma samedi don avril kalo tile 26 o kun tɛ ko wɛrɛ ye ko mun don mun bɛ ka basigibaliya k'a don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko déstabilisation. O basigibaliya mun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ an ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbagaw u ye attaque simultanée et coordonnée c'est-à-dire u ye attaque kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ 7 kɔnɔna na. Wa o kɔnɔna na an ye k'a fɔ ko minnu donna Kati kɔnɔna na u kun nana ni bolimafɛnw ye bolimafɛn minnu bɛ mugujugu pɛrɛnta bɛ minnu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko véhicule kamikaze. O mugujugu pɛrɛnta ninnu o dɔ kun ɲɛsinna général Sadio Kamara an ka ministre de la défense ka so ma. O filanan wɛrɛ kun ɲɛsinna an ka jamana ɲɛmaa ma n'o ye général Assimi Goïta ye. O kun de kun ye ka an ka jamana déstabiliser. Mais an ka cɛbɔ an ka bolomasiri tabagaw u ka cɛsiri u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali o y'a to u sera ka dankari jugu la. An y'a ye k'a fɔ ko u dɛmɛna dɛmɛcogo caman na mɔgɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ wa mun ye kunnafonidila dɔw ye n'a bɛ f'olu ma médiaw mun bɛ diɲɛ yɔrɔw la média mainstream o fana y'u jukɔrɔma don don. Mais o si la an ka cɛdenw u ma kɛlɛ to yen u ye kɛlɛ kɛ o kun bɛ fɛ mun ka kɛ o de kun ye 2012 scénario ye. 2012 scénario comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na u y'an kɛlɛ terrain kan mais beaucoup plus u y'an kɛlɛ ni médiaw ye. Souvent u kun b'a fɔ radio ni téléw la surtout radio ni télé dɔw bɛ n tɛ n'u tɔgɔ fɔ ko nin yɔrɔ in binna u b'o fɔ pour que éléments ka bɔ yen. Mais ni sen na an ka mɔgɔw y'o faamu u y'a ye ko janfan bɛ nin ko in kɔnɔ u tor'u nɔ la u ye kɛlɛ kɛ fo ka taa se u seko n'u damayira yira. O kɔnɔna na n'an ye Kidal danga ta Kidal danga na an b'a ye k'a fɔ kɛlɛ ye fɛɛrɛ de kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye an ka mɔgɔw u bɛ dispositif de réorganisation et d'adaptation na t'a dɔn n bɛna o ɲɛfɔ cogo min na bamanankan na ka u fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛcogo kow maîtriser. Bon o hukumu kɔnɔna na u kɛlen don k'u danga ANEFIS ani AGELHOC. An bɛ foli bila ka taa u ma u ka cɛsiri ani u ka kɛlɛ ɲɛdɔn kama. An b'a ye k'a fɔ ni an ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Labezanga u bɛ Niger frontière la an ka cɛbaw bɛ yen u bɛ ka lakana sabati yen kosɛbɛ. Mun ye jugu ye an kɛlen ka dankariw la le 25 u bolila ka taa u ɲɛma dogo k'a fɔ k'u bɛ siraw tigɛ. O siratigɛ kɔnɔna na u kɛlen don ka taa Kita sira kan ani Kayi sira. Mais an bɛ se k'a fɔ an ka cɛdenw u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali o kɔnɔna na an sera ka Welesebugu ni Buguni
ale ni Bamako ni Segu o siraw labla an bɛ kuma la ni wagati min na bi an ka cɛdenw bɛ ka kɛlɛw kɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ka dabaliw bɛɛ tigɛ pour que Kayi ale ni Kita o ka labla ni wagati ninnu na an bɛ mun fɔ an bɛ faamaw fo u ka cɛsiri an'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn na point filanan n'o ye bisigili ye an ko dusukasi bɛ mɔgɔw kan mɔgɔw ye kɛlen don u y'a ye fɛn minnu kɛ attaque in kɔfɛ o dusukasi kɔnɔna na an ka mɔgɔ dɔw bɛ ka faga ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ terrorisiw tɛ jatigɛwale kɛbaaw tɛ donc o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ population ye a ka jateminɛ kɛ kow la wa n'u ye maa o maa minɛ ko siga b'a la ko terroriste don ni siga b'a la ni siga kɔni kɛlen don a la u ka fɛɛrɛ kɛ k'a kofɔ k'a di n'u y'a minɛ u k'a di wa n'u ma se k'a minɛ fɛnɛ n'u y'a ye de u k'a kofɔ finitigilakaw ye wa finitigilakaw de b'a dɔn fɛn mun kan ka k'a la comme n y'a fɔ cogo min na terroriste minɛnen souvent i b'a sɔrɔ kunnafoni caman b'a kɔnɔ aw bolo a b'olu fɔ mun bɛ se k'a to an bɛ se ka attaque wɛrɛw éviter maintenant an bɛ mun fɔ ka ɲɛsin an ka population ma an ka finitigilakaw ka ɲɛmaso n'o ye état major général des armées a ko k'a bɛ population fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri a n'a ka jijali la an bɛɛ y'o ye attaque ninnu na attaque kɛra yɔrɔ o yɔrɔ population bɔra kosɛbɛ ka faamaw dɛmɛ u ka baara la yɔrɔ dɔw yɛrɛ la an b'a ye image très émouvant population kɛlen don ka haie d'honneur former sɔrɔdasiw ye o b'a yira k'a fɔ population ni sɔrɔdasiw u bolow bɛ ɲɔgɔn bolo donc état major général ko k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn o ko la n'aw ye fɛn ye mun ye siganafɛn ye n'aw ye fɛn ye mun ye siganafɛn ye aw k'a kofɔ o kofɔli fɛn damadamani bɛ yen aw bɛ tɛmɛ ni mun ye n'o ye waati ye aw y'a ye waati jumɛn aw y'a ye yɔrɔ jumɛn n'aw bɛ se k'a estimer a mɔgɔ hakɛya ye joli ye o bɛɛ ye fɛn ye mun bɛ kow nɔgɔya sɔrɔdasiw bolo minnu kan ka taa baara kɛ donc comme an y'a fɔ cogo min na lakana fo maliyɛnw de k'a faamu ko an ka jamana an bɛ guerre de la fo maliyɛnw de k'o faamu k'an ka jamana an bɛ guerre de la lakana tɛ maa kelen ta ye wa lakana tɛ tenitigiw dɔrɔn ta ye lakana an bɛɛ dama ka kan la a ma fɔ ko mɔgɔw ka marifa ta ka kɛlɛ kɛ mais a fɔra n'i ye mun ye mun tɛ ko ɲuman ye n'i bɛ se k'a signaler a signaler a fɔra pour éviter c'est-à-dire ka complicité passive éviter aw bɛ se ka mun ye n'aw ye fɛn fɛn ye a y'a fɔ kuma kunkurunnenya ko n'i ye fɛn dɔ ye mun man ɲi i kan ka fɛn dɔ fɔ o ka ɲi kosɛbɛ alors ko population ma an ka a kɛ cogo bɛɛ la an kana sɔn pewu an ni terroriste ka jɛɲɔgɔnya kɛ o jɛɲɔgɔnya o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka moto san ka d'u ma k'u dɛmɛ k'u héberger yɛrɛ o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka u ka kunnafoni jugu k'o cari réseaux sociaux sanfɛ k'an k'o dabila ko an kana kɛ terroriste ka relais o relais o ye an kana u ka kuma fɔlenw ta k'o cari u ka kuma jugu a man ɲi an ka n'u dɛmɛ ka fɛn minnu man ɲi n'u o bɛ an ka sɔrɔdasiw kan ka o cari bɔlɔlɔsira kan ou bien fɛn wɛrɛ kan an bɛ kunnafonidilaw fo u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la an y'a fɔ kunnafoni dilaw olu fana bɛ kɛlɛ in kɔnɔ an bɛɛ de bɛ kɛlɛ in kɔnɔ olu b'u ka kɛlɛ kɛ ni kunnafoni ɲuman o dilen population ma o bɛ na ni hakilisigi ye wa o bɛ na ni jamana ka basigi ni sabatili ye an bɛ nin ko in bɛɛ la n'i y'a ye hali bi an bɛ yan an bɛ ka nin point de presse in kɛ
c'est que cɛbɔ dɔw de bɛ terrain kan minnu bɛ ka u ka jeli ani u ka wasiji k'a di an ka jamana ma pour que liberté n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye o ka to an bolo donc an bɛ u fo kosɛbɛ u ka cɛsiri u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jamana ko la jamana dɛmɛ ko la donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ merci.